Salam alaikum, salam alaikum. Salam alaikum, salam alaikum. An balima malien ma ina au fait aka vidéo partager a balima kena o denga do amara sila beka page signaler wakati bobu kale no page bla sous sanction. Voilà, donc ma ina au fait aka ker chaman bla aka vidéo aka a partager soni ama sincère ka do anga vidéo kono. Anga foli belebele be anga shirifukɛ n'o ye Sheikh Tiyami Aidara ye kabako fura tigi ala y'a sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi shirifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 o tɛmɛlen kɔ ka Sheikhu Lasana Kanɛ fo belebele dalen bɛ Segu an b'a fo a bɛ baara min kɛ i bɛ ka tagali ka se bi ma halisa a bɛ ka baara min kɛ ka transition tigɛ an b'a fo o la o tɛmɛlen kɔ ka Segu karamɔgɔ n'a a dɔnnibaga ka u bɛɛ fo ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibaga kelen kelen bɛɛ fo ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw kelen kelen bɛɛ fo o tɛmɛlen kɔ ka Segu autorité morale fo nin yɔrɔ la ka an kɔrɔkɛ Segu Tunkara a ka foli belebele bɛ yan fo les États-Unis donc a ka foli bɛ yan nin yɔrɔ la Jo Bala u bɛɛ ka foli bɛ yan est-ce que vous voyez Jo Bala u ka foli bɛ yan Damangile u ka foli bɛ yan ka se Jason Balayira ninnu Gandhi ka se Fransika kelen kelen bɛɛ ma donc u bɛɛ folen bɛ yan yɔrɔ la donc m'a ɲini aw fɛ a ka émission partager a bɛ une semaine ɲɔgɔn bɔ u kɛ mɛ ka page signaler n bɛ don titre kɔnɔ sisan yɔrɔ a yɛrɛ ye titre ye n bɔra ka titre sɛbɛn an bɛna n da don Mali kan ka révolution an kan ka a laban Mali kan ka révolution laban k'i sama ka bɔ CFA la parce que n'an m'an sama ka bɔ CFA la an ye Faransi gɛnni min kɛ an bɛna tila k'a kɔlɔlɔ sɔrɔ an bɛna ka na an da don o la est-ce que vous voyez o tɛmɛlen kɔ an bɛna an da don filanan min na tuguni o ye société créera société dɔ bɛna créer a bɛ projet de la an ka se CNT ɲɛma an nisɔndiyara wa an nisɔndiyara mais an mago bɛ précision ni éclaircissement dɔw la pour que tagali ɲɛfɛ Mali bɛ se k'a ka sanu a ka dugujukɔrɔ nafolo an bɛ se ka u nafa bɔ cogo min na donc an bɛna ka na an da don o yɔrɔ fana la voilà. Ok, Malidenw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur a ye cœur bila a ka partage cɛ a ye cœur bila a ka partage cɛ a ye cœur bila a ka partage a ka o fanga bonya i b'a dɔn an bɛ Faransi kɛlɛli la an ye Faransi gɛn an y'u ka armée gɛn an ma da u ma tuguni dɛ an y'u ka armée gɛn ka bɔ an ka jamana kan parce que olu de y'an ka terrorisme i b'a ye k'a fɔ olu de b'a kɔkɔrɔ olu de bɛ ka terroristes su k'u bila an na olu de bɛ k'u former u bɛ ka marifa d'u ma u bɛ k'u armée an y'o baara min kɛ o baara ɲɛna an ma dan o ma tuguni an bɛ ka Faransi ta ka legu yira diɲɛ la k'a yira diɲɛ bɛɛ la Faransi de bɛ terroristes kɔkɔrɔ an ye ONU saisi ka requête dɔ bila ka taa ONU na k'an ni Faransi ka face à face kɛ donc dalilu minnu bɛ an bolo a dalilu
pour que anga u bɔ k'u bin kɛnɛ kan k'a yira diɲɛ mɔgɔ la Faransi de bɛ terroriste kɔkɔrɔ ale de bɛ ka minɛn d'u ma su o su ale de b'i dɛmɛ i dogo ka avion ta ka terroriste k'u cɛ ka bɔ dugu ni dugu ka n'u fili ka na Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an y'o baaraw fana kɛ est-ce que vous voyez mais sisan fɛn jumɛn de bɛ baara jɛ mun de bɛ baara jɛ an bɛ wagati min kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min bɛ baara jɛ o de ye sisan pour que Mali révolution ka dafa an kana ɲɔgɔn nɛgɛn saraka t'a la ɲɔgɔn nɛgɛn t'a la dans un premier temps il va falloir Mali k'a ka monnaie créer an k'an retirer ka bɔ CFA la an tɛ se ka Faransi gɛn an tɛ se ka Faransi gɛn ka continuer est-ce qu'il y'a faamu ka CFA dun a tɛ se ka kɛ un instant voilà an tɛ se ka Faransi gɛn ka continuer ka CFA dun a b'a kalama à chaque fois que Mali bɛ ka CFA dun an bɛ ka continuer de ka Faransi kɛ puissance économique ye à chaque fois an bɛ ka CFA dun an bɛ ka continuer de ka minɛn Faransi ka minɛn san k'a di terroristes ma ka terroristes labɛn ka terroristes armés ka tila k'u su ka na u bila Mali la à chaque fois an bɛ ka continuer ka CFA dun Faransi b'a miiri halisa k'ale ta ye an ye k'a ka colonie ye an ye k'a ye mugu ni marifa de kɛ ka Mali minɛ a ye mugu ni marifa de kɛ ka Mali kɛ a yɛrɛ ta ye à chaque fois que an bɛ ka CFA dun à chaque fois an bɛ ka CFA dun a b'a kalama n'an ko k'an bɛ minɛn san ni CFA ye à chaque fois i b'a sɔrɔ minɛn valeur la Faransi ma baara kɛ dɛ kɛmɛ kɛmɛ sara la Faransi bɛ 50 sɔrɔ k'o dun ka sɔrɔ a ma baara kɛ chaque fois anw bɛ ka CFA dun i b'a ye k'a fɔ an bɛ ka contribuer de ka tubabuden n'o ye français ye ka a den a fa a ba a muso a mɔkɛ a mamuso an bɛ ka continuer de ka olu ka avenir dilan ka olu ka avenir assurer de génération en génération à chaque fois an bɛ ka continuer ka CFA dun malidenw an b'an si kɛ an tɛna bɔ nɔgɔ la an bɛ san 1000 kɛ nin kɔ an tɛna bɔ nɔgɔ la malidenw parce que an tɛna bɔ nɔgɔ la cogo jumɛn na i b'a ye k'a fɔ 1 euro kelen i b'a ye k'a fɔ égale à 650 francs 1 euro égale à 650 francs CFA bon a jate minɛ o tuma Mali ye mun de kɛ Mali jasira de wa o tuma Mali fugariyara de wa Mali dɛsɛra de wa fo 1 euro égale à 650 francs CFA sanu bɛ Mali la lithium bɛ Mali la olu de bɛ kɛ ka wari garantie palladium bɛ Mali la en même temps a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ diamant yera Mali la bauxite bɛ Mali la aw bɛ se k'a faamu cogo di diɲɛ kɔnɔ ninnu de bɛ kɛ ka monnaie garantie o bɛ anw ka jamana kɔnɔ euro kelen égale à 650 francs CFA a jateminɛ o euro kelen euro kelen tɛ 100 francs ye dɛ 100 tɛ 200 tɛ 300 tɛ 400 tɛ 500 tɛ fo 650 francs CFA donc a ye retard économique lajɛ o tuma Mali bɛ Faransi ye mais aw ɲininka o o tuma Faransi bɛ Mali ye jusqu'à 650 fois ɲɔgɔn wa o tuma Faransi ka développement bɛ Mali ka développement ye fo 650 fois ɲɔgɔn wa ne bɛ aw ɲininka n bɛ fɛ a ka n jaabi o tuma Mali économie dɛsɛra maliyɛnw dɛsɛra o tuma Mali ye fantan jamana ye fo ka se degré dɔ ma euro kelen n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ 650 francs CFA la donc anw bɛ se ka temps joli kɛ a jateminɛ anw bɛ se ka temps joli kɛ pour que anw bɛ kun Faransi la développement na k'an to nin wari in dunni na anw bɛ se ka temps joli de kɛ temps joli de b'anw permet pour que anw ka kun Faransi la est-ce qu'il y'a faamu pour que anw bɛ se ka kɛ état développé ka kɛ Faransi ɲɔgɔn ye jamana fɛn fɛn bɛ CFA dunna a jamana ta k'a la a si ma développé wa a jamana bɛɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ i mana jamana ninnu fɛn fɛn ta k'a la i b'a ye kɛlɛ de bɛ yen guerre civile de bɛ yen terroriste de bɛ yen i b'a ye génocide de bɛ yen jamana o jamana bɛ CFA dunna i bɛ diɲɛ kɛlɛjugu ni diɲɛ balawu jugu bɛɛ sɔrɔ a jamana kɔnɔ parce que Faransi bɛ fɛɛrɛ de kɛ i kana bɔ nɔgɔ la i ka fantanya i ka dɛsɛ pour que e gulonnen ka to mɔnɛ in na parce que e mana to k'i yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn ni hakili tora ka kunu dɔrɔn diyagoya
ibe wuli k'a fɔ k'i b'i sama ka bɔ monnaie la k'i yɛrɛ ka wari créer ka propre monnaie min tɛna garantie Faransi fɛ tubabu sigilen tɛna u to Faransi ka billet dɔ ta dɔrɔn k'u ka imprimerie dɔ la ye dɔrɔn ka billet dɔ imprimer k'a di aw ma Mali mana taa sa Mali ka sanu mana taa sa kɔ kan ni sanu yɛlɛmana a bɛna kɛ est-ce qu'il y'a faamu CFA de ɔ sanu mana yɛlɛma n'a kɛra CFA ye o yɛlɛmatɔla k'a kɛ CFA billet sanu valeur kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ an bɛ se ka 50 bɔ 50 bɛ se ka bɔ a la o bɛ di Faransi ma Faransi bɛ 50 gagner fu tubabu bilen ma baara kɛ a ta taa dugujukɔrɔ nafolo ye a ma bɔ a ɲɛna est-ce qu'il y'a faamu a bɛ ka bɔ yɔrɔ min na a environnement bɛ ka détruire mais Faransi gratuitement ou bien an ka matière première u ma foyi kɛ à chaque fois qu'an bɛ ka milliard investir an bɛ ka Faransi tɔ an bɛ k'u pousser de ka u layɛlɛ an bɛ k'u pousser de ka continuer ka anw yɛrɛ dominer an ka to dugumala la est-ce que vous voyez donc i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ ninnu na est-ce que vous voyez i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu de la i bɛ Faransi ka janfa yɛrɛ i bɛ a ye a bɛ da kɛnɛ kan o yɔrɔ la san o san Mali b'a ka sanu dɔ de ta ka t'o bila Faransi ka trésor la ko Faransi ka anw ka monnaie garantie an bɛ taa an ka sanu la aw ta sanu baden de bɛ Faransi trésor la k'u ka anw ka monnaie garantie alors que crise économique bɛ ka Mali sɔrɔ a lajɛ nin wagati sukaroko gɛlɛya o tun bɛ Mali la nin wagati n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnw prix bɛ ka yɛlɛ nɔnɔmugu prix bɛ ka yɛlɛ turu prix bɛ ka yɛlɛ ɔ ko Faransi b'anw ka monnaie garantie alors que i mana taa n'anw ka monnaie ye k'i bɛ taa sanni kɛ diɲɛ sugubaw la i bɛ perdu de i bɛ perdu de parce que i bɛ taa sanni kɛ ni min ye tellement que anw ka monnaie halakilen don CFA halakilen don CFA jasilen don CFA barika bannen don est-ce que i y'a faamu ne taara k'i bɛ sanni kɛ ni Ala ma jan kɛ i bɛ perdu de n'i taara k'i bɛ sanni kɛ au lieu que i ka gagner i bɛ perdu de o de la an m'a ye exploitation qualité dɔ bɛ ka kɛ i m'a ye caman bɛ ka taa san damandaw la u bɛ taa sanu san u bɛ taa sanu san u b'u den ka bɔ n'a ye de façon frauduleuse n'u den ka bɔ ni sanu ye u bɛ taa kɔ kan ka taa sanni feere kɛ o sanu na est-ce que i y'a faamu u bɛ taa sanu min déclaré Mali la an'u bɛ bɔ ni sanu min ye ka taa kɔ kan ka taa sanni kɛ i b'a ye u cɛ ka jan i ko jɛgɛjalan ni baji m'o kɛ parce que an ka wari de ka fɛgɛ CFA de ka fɛgɛ en même temps économiste dɔw bɛnn'a kan yɛrɛ dɔw bɛ ka a kuma fɔ k'a b'i ko Ukraine ni Russie ka crise la i b'a ye k'a fɔ ko mun de kɛra u ye CFA a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ euro a dévaluera euro prix bɛ ka jigin de euro bɛ ka baisser de euro de dun bɛ k'anw ka monnaie garantie donc k'u kɛlen bɛ ka CFA dévaluer mais u tɛ ka fɛn fɔ mɔgɔ ye économiste dɔw yɛrɛ bɛ k'o fɔ dans les coulisses u ka rumeur la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ u ye sanction min bi Russie ka Ukraine kɛlɛ la n ka sanction tilala ka segin u ma de Russie ko pour que i k'ale ka pétrole san i k'ale ka légumes san i k'ale bolofɛnw san Russie ye tubabuw bila de ko sanni tɛ kɛ ni dollar ye a tɛ kɛ ni américain ka dollar ye ko sanni tɛ kɛ ni euro ye ko sanni est-ce que i y'a faamu ko sanni bɛ kɛ n'olu ka rouble de ye olu yɛrɛ ka monnaie u ka wari ko sanni bɛ kɛ ni o de ye imaginez Faransi ka fɛnw sanni o ye aw ni Ala cɛ anw bɛ se ka tila ka o fɛn kelen sɔrɔ nɔgɔya la cogo jumɛn na CFA la an t'a lajɛ an sera niveau dɔ ma an ka kunu an k'a lajɛ an sera niveau dɔ ma an ka kunu o de senfɛ an b'an ka autorité exhorter baara dɔ bɛ yen u ka nin baara daminɛ Mali mana bɔ CFA la u ka commencer ka incidence financière calculer u ka commencer n'an bɔra CFA la u ka calcul kɛ an bɛ joli de perdu a temps kɔnɔna la n'aw da dɔn an b'an labɛn sanu bɛ an bolo est-ce que i y'a faamu diamant bɛ an bolo lithium b'an bolo pétrole b'an bolo lulu b'an bolo marjanɛ b'an bolo bauxite b'an bolo uranium b'an bolo donc an b'an labɛn an ka monnaie créeli la an bɛ commencer société minnu bɛ an b'a bɛɛ nationaliser société étrangère k'an ka monnaie ka continuer k'a créer n'i y'a ye halisa Faransi bɛ ka kɛlɛ kɛ an fɛ yen Faransi bannen bɛ tagali ma parce que halisa u barajuru an barajuru de gulonnen bɛ ɲɔgɔn na quoi est-ce que i y'a faamu halisa an barajuru gulonnen bɛ ɲɔgɔn na an barajuru gulonnen bɛ ɲɔgɔn na mun na o ye CFA de depuis plus de 40 ans anw bɛ nin système kɔnɔ politicien minnu tɛmɛna u bɛɛ b'a dɔn k'a man ɲi mais n'u fɛn fɛn ɲininka non a y'an ka n'o kɛ an tɛ se an yɛrɛ kɔrɔ n'an y'o kɛ an bɛ dɛsɛ embargo nana ka na preuve yira anw na embargo ye mun de preuve yira anw na embargo kɔnɔna la an nana ka na dɔn ko ja Mali bɛ se ka vie k'a sɔrɔ dette extérieure
Ka sɔrɔ an ma dette extérieure a tɔgɔ bɔ dɔ filɛ kɔnɔ an ma juru ta partenaire financier fɛ an nana dɔn k'a fɔ ko jago Mali bɛ se ka vie ka sɔrɔ partenaire ka dɛmɛ tɛ an y'a dɔn k'an bɛ se k'an ka fonctionnaire sara an bɛ se ka équipement kɛ an bɛ se ka équipement san an ka finitigiw ye an bɛ se ka projet de développement wɛrɛw kɛ n'an yɛrɛ ka ressource propre ye ka sɔrɔ an m'an jigi sɛmɛ partenaire financier la mais ne bɛ aw ɲininka o partenaire financier plus de 40 ans o bɛ ka dɛmɛ d'an ma est ce que a sera k'an bɔ nɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ jamana tɛ ko partenaire bɛ ka jamana min dɛmɛ k'a jamana kɛra puissance ye k'a sera k'i yɛrɛ bɔ partenaire ka dɛmɛ kɔnɔ a tɛ yen quoi est ce que vous voyez a jamana tɛ yen donc o de senfɛ ne bɛ min fɔ aw ye n bɛ min fɔ an ka autorités ye u ka commencer u ka étude ni incidence financière kɛ n'an bɔra CFA la an bɛ joli de perdu n'an bɔra CFA la an bɛ se ka temps joli de kɛ est ce que i y'a faamu pour que k'an ka monnaie kura créer u ka techniciens u ka économistes bila nin baara la an bɛ wagati min kɔnɔna la u ka économistes bila sa an bɛ baara min na aw yɛrɛ bɛ se ka fɛn dɔ faamu n bɛna fɔ a ye ko CFA ko in tellement que nkalon don faransi ko CFA bɛ anw garanti de 1 an ka fɛnw prix bɛ ka gɛlɛn an tɛ ka faransi ka dɛmɛ ye ale de dun ko k'a b'an ka monnaie garanti anw ka monnaie tɔ bɛ ka fɛgɛya de anw tɛ se ka sanni n'i ko k'i bɛ miliyari ba sugu dɔ kɛ k'i b'o sanni kɛ ni anw ka wari ye kɔ kan ni ala ma jan kɛ i bɛ perte sɔrɔ i tɛ bɔ a perte la quoi o ye fɔlɔ ye o b'a yira u ko k'u b'an ka monnaie garanti ko in o b'a yira o tɛ tiɲɛ ye filanan o ye mun de monnaie min ni olu yɛrɛ bɛ ka monnaie min imprimer ka di an ma taa faransi i ka taa Union européenne jamanaw kɔnɔ e ka taa k'i bɛ CFA d'u ma o si tɛ sɔn ka CFA minɛ taa k'i bɛ CFA falen faransi taa faransi supermarché la k'i bɛ baara kɛ ni CFA ye taa Europe supermarché la ou bien i ka taa Europe k'i bɛ sanni kɛ ni CFA ye ala kama e ka taa i k'a kɔrɔbɔ ban i b'a ye k'a fɔ CFA tɛ du faransi a tɛ du Europe aw dun ko aw de bɛ ka CFA garanti ko CFA mana problème sɔrɔ aw bɛ don CFA jigi kɔrɔ aw yɛrɛ ka jamana la CFA tɛ se ka du ye kabiri ye i t'a dɔn ko nkalon don kabiri ye i t'a dɔn ko nkalon don o de la an bɛ lutte min na ne bɛ ka nisɔndiya armée kunda mais réforme économique n'an ma olu accélérer a bɛ kɛ baara yɛrɛ an solila an ma taama a ye vidéo partager u bɛ ka signaler quoi a ye audience lajɛ dɔrɔn u bɛ ka signaler mais a y'a partager dɔrɔn a y'a partager u tɛ se ka fɛn kɛ partage la a ka kɛr bila est ce que vous voyez donc n bɛ min fɔ aw ye malidenw n bɛ min fɔ aw ye an sera niveau ma il va falloir que autorités u ka virage à 100 degrés virage à 100 à l'heure u ka o ta réforme économique la parce que n'an m'an kɔlɔsi n'an ma réforme économique accélérer an bɛ ka maramafɛn san a tɔ bɛna kɛ niveau dɔ la i b'a ye an ka économie tɛ se an ka armée entretenir kɔrɔ ni ala ma jan kɛ an bɛ sɔn ka taa bi o piège de la an labɛnnen don minɛn b'an bolo mais an ka économie tɛ se ka minɛn entretenir an ka économie tɛ se guerre kɔrɔ il faut que an ka se fɛn dɔ de la minɛn min bɛ an bolo an ka économie ka se ka guerre supporter an ka économie ka se ka kɛlɛ supporter il va falloir que an ka taa o niveau de kɔnɔna la parce que Mali an bɔra étape dɔ la an tɛ se ka faransi gɛn ka diɲɛmɔgɔ lasɔn ni état la ka continuer k'an bɛ CFA don an ka autorités u ka nin courage politique sɔrɔ u ka taa ni an ye u kana segin u kɔ est ce que i y'a faamu donc o yɔrɔ la an nana ka na ye société créera société d'état ni état kelen ka participation ma société la est ce que vous voyez n'a bɛ fɔ o ma société d'état an kun y'o de laɲini kɛ kabiri Modibo Keyita ka taa na société ka sɔrɔ an yɛrɛ ka sanu exploiter an yɛrɛ a b'a kalama ko tubabuw tellement que u y'an hakiliw don jɔnya kɔnɔ tubabuw bɛna don an kunna de ko Mali k'an tɛ se k'an ka sanu exploiter est ce que i y'a faamu k'an tɛ se k'an ka dugujukɔrɔ nafolo exploiter k'a se t'an ye k'a moyen t'an ye mais ne bɛna révélation dɔ de k'aw ye ni dugujukɔrɔ nafolo ninnu a bɛ exploiter ni matériel fɛn fɛn ye a dingɛsennaw a sanubɔla a pétrole bɔlaw a b'a kalama ko Mali bɛ se k'a bɛɛ san a b'a kalama ko société minnu bɛna est ce que i y'a faamu société minnu bɛna u ka wari investir a la ŋunu nana ŋu bɛ tila ka minɛn louer u bɛ tila ka minɛn louer katakataninw a camion ŋu bɛ tila k'o louer Mali la an ka entreprise privée caman fɛ u bɛ tila ka sanubɔ matériel u bɛ tila k'a louer an yɛrɛ ka jamanadenw fɛ est ce que i y'a faamu u b'a a wari sara u ye aw bɛ se k'o faamu cogo jumɛn na aw bɛ se k'o faamu cogo jumɛn na donc o de la ne bɛ min fɔ aw ye n bɛ min fɔ an ka autorités ye
c'est-à-dire ni société créée a ɲana fo ka se a dana mais an bɛ fɛ société in ka kɛ vision dɔ de kunu ne yɛrɛ ne tɛgɛrɛ fɔ n ye tare fɔ mais n kɛlen ka ministre ka kuma mɛn dutu dɔɔni nana yɔrɔ dɔw bɛ ma o faamu parce que ministre ka kuma la ministre ko ni société bɛ to yen est-ce qu'il y a faamu a ka kuma la ko société in bɛ to yen en même temps ko société in bɛna baara kɛ i n'a fɔ société multinationale ninnu ko multinationale ninnu bɛɛ bɛ to yen k'u bɛɛ bɛna kɛ est-ce qu'il y a faamu u bɛɛ bɛna baara kɛ donc multinationale bɛ baara kɛ cogo min société in fana bɛ baara kɛ ten mais ne tun bɛ fɛ ka min faamu ministre ka a préciser an ye parce que an bɛ min kɔ malidenw bɛ laɲini min kɔ o de ye ni société min bɛna créer société in ka fanga sɔrɔ ka tɛmɛ multinationale société étrangère fɛn fɛn bɛ an fɛ yan sanubɔ la il faut que ni société in ka bila a bɛn état kana hali hésiter o la ne m'o mɛn ministre ka kuma la ni société min bɛna ale an ye lamɛn ka ɲa a ka nin yɔrɔ transmet ministre ma ko société kura min bɛna créer ko il faut que a société a ka bila société étrangère bɛɛ ɲɛ Mali kɔnɔna la a société exclusivité dɔw ka di a ma o kana di société étrangère tɔw ma o ye exclusivité jumɛn ye Palladium boli an ko exclusivité an ka ta k'a di nin société in ma société étrangère ninnu kana o bɔ pétrole boli an ka ta k'a di nin société ma société étrangère si kana an ka pétrole bɔ an yɛrɛ ka société u k'a bɔ anw de ka kɛ premier a ka kɛ anw de ka société ta ye n'an ka société ma se ka min kɛ an bɛ se ka marché dɔw sous-traiter an bɛ se ka marché fitinin sous-traiter est-ce qu'il y a faamu entreprise étrangère ninnu ma an bɛ se ka fitinin d'u ma mais anw de ta don a fɔlɔ ye anw de ta ye a ka fɔ dugu jukɔrɔ fɛn o fɛn mana exploiter Mali kɔnɔ a ye nin yɔrɔ noter ka ɲa dɛ komi dossier ka kan ka taa CNT la n'a taara CNT la projet de loi de don projet de don n'a taara CNT la u ka kan ka fɛsɛfɛsɛli dɔ kɛ u ka a kɛ société in kɔnɔ ni dugu jukɔrɔ nafolo fɛn kura fɛn fɛn yera Mali kɔnɔna la a exclusivité o bɛ di nin société de ma donc ni société min mago bɛ a exploitation na i bɛ tɛmɛ nin fɛ nin bɛ se ka fitinin sous-traiter i ma mais ni société de ka kɛ ni ne ka wuli ni bilisi nin yɔrɔ sara ye a objectif ye mun de ye a objectif à long terme a ye nin yɔrɔ lamɛn ka ɲa dɛ ne bɛ ka laɲini min kɛ à long terme o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ dans le futur Mali ka bila ni société étrangère ninnu bɛɛ ye n'an bilal'u ye a bɛ kɛ sababu ye n'u tɛ ka se ka concurrence supporter u tɛ ka se ka concurrence supporter a bɛ kɛ sababu ye progressivement société ninnu b'u ka minɛn cɛ ka taa ka société to Mali yɛrɛ bolo n'u y'u ka minɛn cɛ ka taa ka société to Mali bolo état bɛ mun kɛ état bɛ girin ka société ninnu récupérer a bɛɛ bɛ bila ni société ba in société kura min bɛna contrôler a bɛɛ bɛ bila o ka bolo kan n bɛ ka nin réforme minnu fɔ n bɛ ka nin analyse minnu fɔ a ye nin fɔ ministre u ka nin don projet création esprit la kunu ne ma nin yɔrɔ mɛn ministre ka kuma la a yɔrɔ a ye inquiété parce que société min bɛna le ni société fanga kan ka bonya de ka tɛmɛ société étrangère fɛn fɛn bɛ yan dutu yɛrɛ kuma yɛrɛ ma kan ka k'o la quoi est-ce que vous voyez kuma ma kan ka k'o la an ka segin an ka nin yɔrɔ fɔ ministre ye a k'a don a ka négociation a k'a don projet fɛn ye projet de société ma créer fɔlɔ il faut k'a ka tɛmɛ CNT la a ka kɛ loi ye Mali la société bɛ créer ni loi de donc a loi est-ce qu'il y a faamu a loi tatɔ la a ka kɛ ni pétrole bɛ bɔ Mali la exclusivité pétrole exclusivité pétrole ko bɛɛ bɛ to nin société de bolo ni société étrangère min mago b'a la i b'i dɛn i bɛna fitinin négocier nin fɛ o la toujours bilisi nin yɔrɔ sara o bɛ to an bolo est-ce que vous voyez en même temps n'a fɔra ko yɔrɔ o yɔrɔ ka sanu siga kɛra la ko sanu nafaman bɛ pétrole nafaman bɛ dugu jukɔrɔ fɛn nafaman bɛ o exploitation na primauté ka di ni nin société fɔlɔ ma taa exploiter société wɛrɛ sen ka na sen wallahi n bɛ ka fɛn min fɔ nin ye de Mali ka société in protéger nin ye de société in halisa an ka tɔnɔ bɔ a kana kɛ ko société k'an y'a créer dɔrɔn tɔgɔ la mais n'an ma garde fou dɔw kɛ ni société étrangère minnu bɛ yen wallahi n'an ma garde fou dɔw kɛ k'an ka société protéger kura min bɛna ale kɛ n'an ma garde fou bila yen a n'o tɛ société in bɛ créer a bɛɛ ni ala cɛ san 2 san 3 a bɛ tila ka fermer parce que technique ni fɛɛrɛ minnu olu bɛ société belebele ninnu bolo étrangère multinationale ninnu i b'a ye o technique ni ala ma jan kɛ o technique bɛ girinya ni société kura in
Mali bena min créer abe girana e no tora ka ke abe tono te ka soro ala est-ce qu'il y a fam exploitation te ka na face ama ni ala ma jange et mune be ke iba e ka fo a société abe bi est-ce que vous voyez donc ne be se ka min fo ni oro la c'est-à-dire ministry aka exclusivité aka do akono société étrangère ou be mais société étrangère à chaque fois que dugukolo yoro do ni siga kera la ko dugujugoro fen yanama ou be dugujugoro fen kura do ka ye Mali kono o exclusivité en la société de bobo na boli damne ni société duna mi me do fait en société duna ibena marché parti do négocier anga ni société kura en fait anga ni société belebele kura en fait sari kunu ne mo ministre ga kuma la o yoro de mané la satisfait doni o dun o e tien de parce que nama ni garde fou bla société me avec créé wakati beka avec la rabi andun ante ala deli ola en chita ala deli en même temps société a nyemo anga ke ala kamani société en créera a nyemo anga na complaisance kala mo mimba do oluka blala a nyemo ka di mo ma oluka blala a nyemo aka kere concours société a direction technique a poste nima woro concours de gake ka meru ta ka ubla woro la anga ke ala kama anga na mo a société tali ke a cadre kama cadre ma je sais que tali normal la mo be se ka du choko woro la mais a cadre an fo ma woro ango kedi mo be tala ka ta sur concours de gake au niveau kala en même temps a société ni tchao tchekera sababuye ka dungo jugwa ka société la parce que anga société chama bina dungo jugwa de la tchao tchekera sababuye ka dungo jugwa ke ne société la ka ne société bi présent a ben ala chaga shige kasola aka shige kasola regret kana kala ka bien beka saisi ka garda ka ke Mali société baden bina dungo jugwa mauvaise gestion ne société tali la anga na ken naga korota ere Moro gata sur concours poste on kam poste cléo mais tola sari poste tola on seka tali ke choko mingadwe mais a poste na fama oro décision ça dire yurugu kana sari namara foi kana ke ota choko la quoi il faut pas que société ka créer ka clara biore jorobine là est-ce que vous voyez donc flana et moyen société à protection na aw ma bi CMDT la CMDT kele monopole bolo kori boli la katana donc à long terme il va falloir que les sociétés infine monopole ka di ama progressivement sanu ko domaine na pour ganga se ka sanu na façon sinon société étrangère nous implantera chogomna na ma privilège ama avantage de la société couranye na créera na ma bi akatika na ngala delte avantage ni monopole do il faut que état ko que société nye par rapport à ses concurrents ou diaguade parce que état sebe état de ta ka fembe en même temps ngabo mala ameni fon fenge a fo ministre ko ala kamaka code minier aka a réviser code minier me 2019 antiseka sanu dugujugoro nafolo pétrole antiseka nafa boka nga code minier to ame 10% soro ko ala kama nga code minier révisé ame ko ke sente mo were ka a demander code minier ka révisé nama code minier révisé wallahi bilante dugujugoro nafolo nafa soro ama chike code minier be etamina nama révisé anga bo 10% na anga 51% ou bien 60% nama code minier révisé en cela amatama ni réforme économique doye nous kanga ke dardar de la diagoya de la yana nga dugujugoro fin kama exploiter li damne nama code minier révisé en cela matama wallahi le matin Mali code minier nama révisé anga 51% soro dugujugoro na fola be fore ga be bo malla me anga gelate ba wallahi me ka tiere foye anga code minier révisé me bara ou bara lango ke donc à partager anga page signalé non wakati abalma kena o denga do amara sila juri chercheur salam alaikum